Baya OK TV. Check the mic and make sure it sound right. Let's do it. Jamunga injigoro madundumba alimentation shopping électronique chez Tara Dumia. Selenge kaw awga nisondia ni yo daminale bari Tara ale ambo kon la fila alimentation minangula fembe talige awga nonola kawye a qualité bela jele najinu tomatiu sugaro biscuit ani minfɛn sumale ni aw mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman na aw ka wakilu kɛ alimentation Tara ye a jabalaba o filɛ Selenge kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dɔgɔtɔrɔso kɔrɔma a ɲɛsinnen bɛ o ma a filɛ kafo jiginɛ o ni kɔrɔn cɛ ni aw sera ye aw b'a aw dungɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni aw mago bɛ kunnafoniya jɔn joona aw bɛ se ka nɛgɛjuru sira banban 76 20 87 05 walima 64 06 22 22 o tuma Selenge kaw an ka an wakilu kɛ alimentation commerce général électronique chez Tara Dumia. Baya TV kanuba bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ lajɛlen foli don ni waati in na an minnu bɛ Mali kɔnɔ ani an minnu bɛ Mali kɔ kan badabada foli ye aw ta ye ka yira u la k'a fɔ an ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamukan sanfɛ ni an k'u ma ko plateau de talent k'an ka artistes wele seko ani dɔnko kɛnɛ kan u bɛ se min na ka na yira u kanubagaw la u ka situation bɛ cogo di aw kanubagaw ka se ka bɔ a kalama o kama bi Baya TV bɔlɔlɔ sira fɛ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan min na bɛ di aw ma wagati bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mardi donyaw fɛ à partir de 18h o kama bi an n'an ka belebele yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Batuma Kuyate n'i ko Selenge ko Batuma Kuyate mɔgɔ caman bɛ sɔrɔ k'a dɔn nka aw ni ne an bɛna jɛ ka Batuma Kuyate bisimila k'a dɔn Batuma Kuyate yɛrɛ ye jɔn ye an b'a bisimila Batuma Kuyate. Naamu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Baya TV b'i fo. I ka déplacement na ka na an ka plateau sanfɛ. A diyara n ye kojugu. A diyara n yɛrɛ ye. An bɛ fɛ ka foli di kanubaw ma. Yanni an ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali bakuru. Ok o diyara n ye. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo Baya n'a lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan n bɛ bɛɛ fo yan ye Baya ye bɛɛ bɛ kun yan nɔ dunanw de bɛ ladon yan. I fa t'i fɛ ni ba t'i fɛ n'i nana Baya i bɛ fa sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ ba sɔrɔ i yɛrɛ la ne ka fierté de ye Selenge ye n taara diɲɛ fan o fan fɛ n ka fierté de ye n faso ye donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na k'aw yɛrɛ fo aw minnu sɔnna k'an invité aw ka plateau sanuma in sanfɛ n b'aw yɛrɛ bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn. A diyara n ye kojugu i bisimila an bɔra ka Batuma Kuyate ale ka dantigɛli mɛn o tuma n y'o fɔ n ko bi jamukan a bɛ diya kojugu nka an b'a ye a tilema na ani a accompagné don a n'a ka manager bɛ yan nɔ ani an ka artistes wɛrɛw kelen bɛ k'a accompagné an b'u bɛɛ lajɛlen ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnen na k'u dantigɛ yanni an ka tɛmɛ n'an ka galama ɲininkali ye manager ça va a bɛɛ ka fisa an bɛ fɛ k'i ɲɛ jɔ caméra la i ka foli di kanuba bɛɛ lajɛlen ma. An foli bɛ Selengekaw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya Bayakaw k'a fɔ ye ko Batuma Kuyate n'a ka manager an nana kun min na ni Ala sɔnna ma an bɛna da maga la ka walawala ye. Inshallah a diyara n ye kojugu an côté dɔ in fana fɛ an ka artiste dɔ fana bɛ yan nɔ ale tɛ mɔgɔ dogolen ye a fana tɛmɛna plateau in sanfɛ a ka ca wa a y'a ye an ka bɔlɔlɔw sira fɛ ka caya o tuma Fosfat les Galadiots an bɛ fɛ i ka foli bila i kanubaw fana ma. Yo salut la famille donc la fois guéri comment on va tout là donc bang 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 voilà donc on va terminer dans la question yi la question avec Batuma Kuyate de concerné bi kosɛbɛ Batuma Kuyate naamu an bɛ fɛ k'a dɔn Batuma Kuyate ye jɔn ye o diyara n ye jamu Batuma Kuyate yɔrɔ jumɛn k'a yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na k'i da don k'o ɲɛfɔ a ye o diyara n ye ne ye Batuma Kuyate de ye ka bɔ Selenge Baya Mama Kuyate de ye n ye Shakaba Kuyate den de ye ne ye Selenge bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ dogolen tun tɛ Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na Du Kuyate den de ye n ye Sitan Jawara den de ye ne ye Urukiya den ye n ye Sakoba den ye n ye fa ka ca ba ka ca ni ko n b'a bɛɛ fɔ sisan an bɛ mɛn yan nɔ dugutigi den de ye n ye n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Selenge de ye ne faso ye ne birina o ye Wasolo Jerila n birina filanan o ye Buguni Madina ye donc nin bɛɛ ye jamana kelen voilà nin bɛɛ ye fɛn kelen ye o Batuma de filaw ɲɛkɔrɔ nin awɔ a diyara n ye ayiwa nin kɔni nin ye soko de ye Batuma Kuyate bi Selenge yan n'anw bɛ waso ko n'an ka artiste ye an ka jelimuso ye
Silinge ka kan ka wasu ni Batuma Kuyate bari ay Silinge la ay représenter fan caman fɛ n'a ka dɔnkili dumanw ye n'aw maa min tɛ Batuma Kuyate dɔn a ye taa bɔlɔlɔsiraw sanfɛ aw k'a taper dɔrɔn ko Batuma Kuyate a bɛ Batuma Kuyate min sɔrɔ yen dɛ o Batuma Kuyate kelen in de sigilen filɛ nin ye o tuma Batuma Kuyate fo ka Silinge tugu a la dɛ pai aw kana ɲinɛ ka Silinge fara kan dɛ bari Batuma Kuyate bɛ se ka caya Mali la mais a Silinge Batuma Kuyate nin kelen pe ko don o ye tiɲɛ ye o tuma Batuma Kuyate n'a ma k'i ma baasi ye an bɛ fɛ dɔɔni yan'an ka don i ka carrière musicale kɔnɔna na yarɔ Batuma Kuyate i y'i ka denmisɛnniya bɛɛ de kɛ Silinge yan wa walima i y'a kɛ cogo di non man ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ yan mais n tun bɛna vacances de la yan ne tun bɛ pressé vacances ka bila de pour kana Silinge donc o yɛrɛ de Silinge tɔ kanu don ne na kosɛbɛ kosɛbɛ n faso don n ka vacances kɛyɔrɔ bɛɛ tun ye yan nɔ ye donc bɛ waso ni yan ye kojugu franchement dire d'accord Batuma Kuyate a ye faamuyali fɛnɛ sɔrɔ o la nka Batuma Kuyate a y'a ye k'a fɔ i ye jeli ye nka i bɛ tila ka dɔnkili fɛnɛ da o b'a yira i y'a salo sin fɛ ka salo bɔnbɔn si fɛ o mana kɛ cogo cogo Batuma Kuyate n'a ma ɲɛ ko an ni e jeliba kɔni sigira i kan k'i kan bila fɔlɔ i kanubaw ye an k'a dɔn fɔlɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'an bɛ Batuma Kuyate min dɔn ko de ye min ye yan'an ka tɛmɛ ni ko dumanw ye o ye tiɲɛ Conterila wane sendola wane sente nyonko kumabaina Batuma sendola Silinge ga utese hypocritia la Silinge ga utese nyengo ya banina Nenga mina tadonola Batuma Kuyate tara Tailani tagala ne dongili nda Tailani ngo Silinge ga utese an sente nyengo ya banina Silinge kalu sente hashigi ya banina wa an sentola ni ambara foli ye Silinge ni anga mo ba foli ye Silinge ni anga dugutigi foli ye Silinge ni anga chekuma ba foli ye Silinge Silinge ka udonse ngambora adonse baya ka udonse ngambora adonse kaliyari ka udonse ngambora donse merci franchement yani dongili da Silinge bɛɛ y'a lamɛn diɲɛ bɛɛ ye dongili mɛn ne taara diɲɛ yɔrɔ la ne min ɲaga kɛ n bɛ dongili da k'a yira ko n ka fierté de ye n faso ye ala ye min dɔn k'o de wasara merci a diyara n ye kojugu i Kuyate nse yarɔ namara kuma kulɔli kɛ t'a la kɛra aw yɛrɛ bɛɛ ɲɛna an minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ nin waati in na ni ne Batuma Kuyate Batuma Kuyate an bɛ avancer an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni an b'a ye k'a fɔ caman bɛ wolo jeli du kɔnɔ nka u tɛ jeliya minɛn ta c'est vrai Batuma Kuyate an bɛ fɛ k'a dɔn e donna dɔnkili la cogo di mun de y'a to i ye dɔnkili kanu ka don a la ok o ye dakan ye dakan de ye n bila dɔnkilida la n tɛ n fa Kuyate n ba Kuyate mais jeli ma bɔ an ka so dɔnkilidala fɔlɔfɔlɔ min bɔra ne fa ka so kɛra ne de ye ni tun ko an ka du yɛrɛ ma ko jeliw ka du de filɛ nin ye ne fa tɛ content ne bɛ bɔ télé la don fɔlɔfɔlɔ min kama n fa ye na kunu ni gɛɲɛ de ye mais bɛɛ n'i dakan de don ne yɛrɛ ba tun bɛ dɔnkili da a bɛ dida di dɔnkiliw da o kama mɔgɔ caman bɛ ɲininka Batuma ye jeli ye mais i basilen don i bɛ bamanan dɔnkili de da mun kama ne ba de tun bɛ bamanan dɔnkili da ne n'a taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne ko n bɛ jeli dɔnkili ta a b'a fɔ o man di ne jatigiw ye sa nin da nin de ka di ne jatigiw ye ni n ba bɛ taa kungokɛyɔrɔ la a b'a dogo a bɛ taa ni y'a fɛ fo ka n'a kɛ n yɛrɛ ka bɔ télé la don min na n bugɔra kɔni mais ko bɛ laban dakan ne bolo dakan tɛ nkalon tigɛ o ye tiɲɛ ye vraiment an bɛ wagati min na bi Silinge kɔni an bɛ an disi gosi n'a ye Mali fɛnɛ kɔnɔ artiste ba min don mɔgɔ dogolen tɛ Batuma hali bi ala k'i mɛn an kɔrɔ an bɛ avancer hali bi yarɔ Batuma Kuyate tiɲɛ don bi i ye dɔnkili kanu kɛrɛnkɛrɛnnenya bamanan dɔnkili yarɔ Batuma Kuyate an bɛ se k'a fɔ k'i ye nafaba sɔrɔ a la i y'a choisi ka na bila bi la wa i bɛ se k'i da don dɔ la k'o fɔ an ye n ye nafa sɔrɔ a la n ye nafa sɔrɔ a la i bɛ baara o baara la n'i dɔnna ka ban dɔn yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye nafa de ye donc Mali kɔnɔ Mali kɔ kan
ni ko Batuma Kuyate dɔrɔn Selenge tɔgɔ kelen jamu kelen bɔyɔrɔ kelen voilà donc n bɛ se ka fɔ n ye nafa sɔrɔ a la awɔ Batuma Kuyate n bɛ fɛ k'a dɔn depuis i ye musique daminɛ ka na bila bi la yarɔ i ka dɔnkili i ye dɔnkili joli b'i bolo bi sugu la bon n ye album 3 bɔ album 3 bannen bɛ n bolo olu bɛɛ bɔra mais n ye dɔnkili kelen kelen minnu da n'i y'olu fana fara ɲɔgɔn kan bi a bɛ taa album 4 na o kuma Batuma Kuyate yarɔ i ka dɔnkili in bɛɛ la e yɛrɛ bolo dɔnkili jumɛn de kɛra sababu ye k'e Batuma nabɔ ni bɛɛ content ni ye ni i yɛrɛ fana content na o ye dɔnkili jumɛn o ye musoya de ye musoya a ka ni fila ye ta k'a lajɛ dɛ ko ne bɛ taa taga min na ni ye n baden nɔ diɲɛ tolen musolaka i bolo n baden nɔ o tɛ mɔnɛ ye musoya tɛ mɔnɛ ye nin tɛ mɔnɛ ye bɛɛ ka musow nɛgɛ muso de bi walijuba bange bɛɛ ka mun nɛgɛ cɛba tɛ taa musolu kɔ n'i kɛra fama ye i bɔra musolu la n'i kɛra waliju ye i tɛ taa musolu kɔ n'i kɛra debite i bɔra musolu la n'i kɛra filimelikɛla ye i tɛ taa musolu kɔ musoya musoya ye kɔ ye musoya musoya ye kɔ ye i jane jane jan ala ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye musolu kɛlɛbaga ye karatɔ ye a kɛlɛbaga ye karatɔ ye musolu kɛlɛbaga ye karatɔ ye kɛlɛbaga ye naloma ye musolu kɛlɛbaga ye naloma ye i jane jane jan ala sɔn ni mɔgɔ sɔn tɛ kelen ye musolu kɛlɛbaga bɛɛ ban tɛ salo n dɔnna ni musoya de ye an bɛ don min kama i ko bi n y'a modifié n y'o yɔrɔ de tugu a la sisan diɲɛ bɛɛ ye ne dɔn ni musoya de ye n dɔnna musoya la n ye fɛn sɔrɔ musoya la i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i bɔra musow de la cɛ o cɛ i bilala musow kɔnturu la ala bɛ ba i la ala kira bɛ ba i la wa i ka carrière a bɛ dan sira la cɛ o cɛ i muso nɛgɛ i bɛ lafiya du bɛ lafiya ayiwa ko bɛ yen dɛ mais Batuma Kuyate ni dɔnkili dumanba ye musoya ye yarɔ i y'a inspiration sɔrɔ cogo di bon n y'a sɔrɔ ne yɛrɛ muso de adamaden i bɛ miiri i yɛrɛ de la ka dɔnkili da ne yɛrɛ diminen don de ne bɛ dɔnkili sɔrɔ kosɛbɛ k'a da ni ne dimina o kuma manager bɛ to k'a la dimi walasa dɔnkili dumanw ka na donc n ye musoya in dɔnkili da wagati min na o y'a sɔrɔ yɔrɔ ne ka métier ka ca dɛ ne ka métier tɛ dɔnkili da dɔrɔn ye n bɛ dɔnkili da n bɛ feere n bɛ jago kɛ su mana ko kuma dɔw la ne bɛ n yɛrɛ ɲini mɔgɔw bolo ne ni n cɛ bɛ kɛlɛ la ni n balima in bɛ kɛlɛ la ni n teri in bɛ kɛlɛ la n bɛ fɛ i ka conseil di a Batuma non ni n'o bureau dayɛlɛ bi ne tɛ fa c'est à dire n bɛ n yɛrɛ ɲini mɔgɔw la quoi donc musow bɛ tile ni su ban ka taa dekun mun b'u kan ka taa ɲɛfɔ ne ɲɛna ne y'o kumakanw de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ musoya ye i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɔra muso de la ale de b'i kɔnɔ ta kalo 9 k'i wolo ka sin d'i ma k'i bonya k'i kɔrɔbaya n'a y'a diya a b'i fitinama faga donc musoya tɛ ko lankolon ye garde corps bɛ tugu président kɔ n'a bɛ taa da muso fɛ yen a tɛ kun garde corps la i ka taga yen i kelen de bɛ taa yen voilà Batuma an y'o faamu an b'a essayer ka don an ka laɲiniba yɛrɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ a bɛ bɔlɔlɔsiraw kan fan bɛɛ fɛ an y'a ye k'a fɔ a kuma cayalen fana don kosɛbɛ Batuma Kuyate bɛ ka na concert la Selinge n'o y'a fa bara yɛrɛ 31 su yɛrɛ 31 décembre an bɛna don an ka concert kuma kɔnɔna na an y'a ye bɔlɔlɔsiraw fɛ an y'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko Batuma bɛ ka na concert kɛ Selinge kɛrɛnkɛrɛnnen la 31 su a kuma cayalen don kosɛbɛ
an ka mɛrɛba min tun bɛ n'o ye Makɛti Njayi ala y'a min ji dɔgɔya mɔgɔ ɲumanba kun don Batɔma Kuyate an bɛ fɛ k'a dɔn mun y'i bila ka laɲini kɛ ka concert kɛ Makɛti Njayi hommage a tɔgɔ la an bɛ fɛ k'i da don a la i ka o diyara n ye ne balimakɛ mɔgɔ ɲuman ka ko o bɛ di Ala de ma Makɛti Njayi ne n'a jɛra saya de y'an fara a ma tigɛ ɲɔgɔn na a bɛ sigi don min kama a ka sigilen ɲɛnajɛ ne de welela la nana kɛ baya yan a ye sɔn dugukolo la k'an bonya k'an karama n'o sara ne se wale ɲuman dɔ min ye o ye nin de ye Makɛti a ma tiɲɛni kɛ Selenge yan fantan ka hɛrɛ i b'a ye i ka hɛrɛ tana n'i kɔfilɛ bɛ Makɛti Njayi i kɔfɛ a ye dilanni de kɛ Selenge yan a ma tiɲɛni kɛ donc n'o sara baya n'a lamini an kana se ka foyi kɛ o salen ye a ye ɲumanya min kɛ an kan k'o wale ɲuman dɔn kɛ ne ka concert organisé kun de o ye ka bonyamasegin k'a somɔgɔw ye a ye ɲumanya min kɛ an ka dugu ye a ye ɲumanya min kɛ dugudenw ye k'o fɔ n fa ko ten n'a ye mɔgɔ min diya ɲa n'a ma mɔgɔ min diya kana ɲa mɔgɔ jogo ɲuman bɛ fɛn min dilan i ye i fa ni ba tɛ se k'a dilan i ye i jogo jugu bɛ min tiɲɛ i ye i jugu tɛ se k'o da i kan donc Makɛti ka ɲumanya o de y'an se nin kɛnɛ kan yan bi awɔ Bayawu TV bɔlɔlɔ filɛbagaw an minnu bɛ k'an suit n b'a dɔn a bɛ ka faamuyali belebele sɔrɔ nka Batɔma Kuyate hali bi an b'i sɛgɛn dɔɔni concert in labɛnw bɛ ka kɛ cogo di y'a dɔn i ni dugumɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa jeunesse kunda walima mɔgɔ wɛrɛw b'i ɲɛ minnu bɛ ka concert in labɛnw kɛ wa n bɛ fɛ k'i da don a labɛnw na dɔɔni k'a ɲɛfɔ an ye ni dugumɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni jeunesse mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'a daminɛ mairie mɔgɔw la ka fara aw yɛrɛ kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i ka dugu fɛ nin ko i kan k'a k'i ka ko ye nin tɛ Batɔma ko ye nin tɛ e ka ko ye nin tɛ Fusbati ka ko ye nin ye dugu ko de ye mɔgɔ o mɔgɔ b'i faso fɛ mɔgɔ min ɲana i faso ma n'o kunkan ko sera bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ o de y'Ala sago aw sago awɔ ayiwa Batɔma Kuyate bɔra ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ fɛn min ye nin concert ba ye n'a bɛ bɛn 31 juillet ma Selenge foyer des jeunes kɔnɔ a tɛ kɛ basi ye min ni a n'a bɛ dɛsɛ aw kana na Batɔma Kuyate kama aw kana na DJ Taf kama wa aw kana taa Fusbati kama an bɛ taa de parce que anw ye bayaka ye an bɛ taa de parce que a bɛ ka kɛ cɛ min kama a ye fɛn dɔ kɛ baya ka sɔrɔ ka t'i da bɛɛ lajɛlen welelen don Batɔma Kuyate a don sara kow bi cogo di an b'o yɔrɔ di manager ma manager i da don sara kow la ani biw bɛ sɔrɔ carte bɛ sɔrɔ cogo min na i k'i da don olu la k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye diyara n ye i y'a wele ka na kɛ plateau sanfɛ a diyara n ye concert an ka a labɛn 31 décembre yɛrɛ d'a ma la Batɔma fana ye fitinin fɔ a la donc o de la an yɛrɛ dɔrɔn tɛ an ye wele bila Fusbati ma ka wele bila Yambi ma fana fara an ka se ka nin ɲɛnajɛba in kɛ min Makɛti Njayi ka voilà hommage donc an ye affiche bɔ je pense que il y a 2 semaines de cela an bɔra an ye affiche ni fɛnw placé Selenge kɔnɔna la Batɔma y'a fɔ cogo min na an ni mairie mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo an ni sous-préfet u ni bɛɛ ko a bɛɛ lajɛlen Selenge ka bɛɛ lajɛlen donc entrée man ca entrée libre 2000 francs 400 o ye entrée libre y'a sugu jumɛn ye wala bamanankan entrée libre genre yɔrɔ bɛɛ dama ka min na concert dɔ la dɔ b'a kɛ passe fɛn dɔ ka 2000 kɛ dɔ ka tila ka carte VIP ni fɛn saba 5000 10 000 mais an ta ye an ma kɛ entrée unique ye an y'a yɛlɛma ka bɔ k'a kɛ entrée unique ye ça fait 2000 francs donc billet a bɛ sɔrɔ foyer dayɛlɛ la an t'a fɛ ka prévente kɛ fɔlɔ mais n'i taara foyer dayɛlɛ la don su 31 don su ni Ala sɔnna ma i bɛ ticket sɔrɔ ka don foyer kɔnɔna na d'accord an y'o faamu donc a bɛ fɛ k'a fɔ wari 2 t'a la 3 t'a la billet kelen pe min bɛ feere o ye 400 de ye donc bɛɛ lajɛlen dama ka kan 400 na denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan bɛɛ dama ka kan wa a tɛ feere fan si fɛ fo foyer dayɛlɛ la 31 yɛrɛ don i b'a sɔrɔ yen nɔ
ni taara dɔrɔn mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu b'i bisimila k'i bɛrɛbɛrɛ walasa i bɛ se ka dɔnyɔrɔ sɔrɔ cogo min na an y'o faamu an bɛ dugawu don nɛgɛ sa hali bi ala ka a don yira an na Batuma Kuyate kulu bɛ ɲini ka se siya na nka yan'an ka bɔ e bolo Bɛgalajo aw ye dugu wara dɔ yarɔ concert ko in na aw fana kelen bɛ ka labɛn jumɛn de sabati k'aw fanga fara Batuma kan pour que a bɛ se ka ɲɛ cogo min. Donc ta préparation b'a dɔn voilà maa ni mɔgɔw fɛ population bɛɛ fɛ komi yɛrɛ a bɔra kuma fɔ an tɛ ka nin kɛ anw yɛrɛ tɛ aw hakili miiri kɔrɔlen dɔrɔn a banna quoi an bɛɛ ka bɔ 31 don donc ni fɛn min kɛra yɛrɛ o ye ne kɔni ne bɛna surprise de kɛ a banna. Inshallah. Ala ka don yira na Seleke cɛ n'a muso aw si kana to kɔfɛ dɛ an se ye fɛn fɛn n'Ala sɔnna ma an yɛrɛ b'o kɛ a don walasa hali bi ja ɲuman ninnu kana se ka to cogo min na don min tɛ bi an bɛ se k'a filɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma Batuma Kuyate kulu bɛ ɲini ka se siɲɛ na projet laban jumɛn b'i bolo concert ninnu kɔfɛ. Bon projet laban minnu bɛ n bolo o ye toujours baara de ye artiste i ka fanga ye baara de ye baara dɔrɔn pe de bɛ mɔgɔ mun nafa et puis denmisɛnnin minnu wulilen don selenge yan nɔ a ka di n ye fana k'u dɛmɛ n da kun bɛna se a yɔrɔ de ma kosɛbɛ a ka di n ye k'u dɛmɛ kosɛbɛ fanga foyi tɛ ji la ni jɛgɛ tɛ ne kelen tɛ san bɛ na k'a kɔ to ngomi de ye ne kan ka n ka fierté kɛ mɔgɔ ye bi n bɛ olu fara n kan ne kelen tɛ se foyi la donc denmisɛnnin minnu wuli kura bɛ yan vraiment n kɔntana kojugu yanni ka concert daminɛ n y'o ɲininkali fɔlɔ de kɛ n ko tɔla mɔgɔ wɛrɛ tɛ selenge yan mɔgɔ min tɛ dɔnkili da u ko ko denmisɛnnin dɔw bɛ yan olu bɛ arabu ni fɛnw kɛ donc n ko k'u yira n na an ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ bi ne mago b'olu la n'u ka baara kɛ sini olu fana mago bɛna se ne ma n'u ka se ka baara kɛ donc ne ka dayɛlɛnnen b'u ye Bamakɔ selenge yan n'u mago bɛ na diɲɛ wagati o wagati n bɛ ala ka bila la n b'u ka bila la dɛmɛli sira kan hakɛto b'a ka sala Mamadu hali bi ala ka a ko bɛɛ lajɛlen ɲa fɛn min ye u bɛ sabati aw kɔni kana ɲina 31 don selenge b'a dɔn ko ko dumanw bɛ sen na yarɔ Batuma Kuyate concert in bɛna kɛ live de wa walima i bɛna sɔnni d'a kan a bɛna kɛ live de awɔ a bɛna kɛ live de don n'a nata fana a ka di n ye ne ni denmisɛnnin ninnu an ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɔyɔyɔw kɛ quoi ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ inshallah o tuma Bayawu TV kanuba bɛɛ lajɛlen aw maa minnu bɛ k'an suit waati bɛɛ lajɛlen na aw yɛrɛ bɔra ka jamukan lamɛn nin bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka artiste min tun bɛ an bolokɔrɔ o de ye Batuma Kuyate n'aw mago bɛ Batuma Kuyate ka nɛgɛjuru sira yɛrɛ fana la aw b'a sɔrɔ sira min fɛ a kɛra baara ɲɔgɔnya ye o a kɛra projet dɔ de b'aw bolo o ou bien a kɛra aw bɛ fɛ k'a wele aw ka événement dɔ de la aw b'an ka bɔlɔlɔ sira dugumana la kɛ a bɛ Batuma ka numéro a b'a sɛbɛnni n'a y'a wele su n'aw m'a sɔrɔ a b'a ka manager sɔrɔ k'aw bisimila wagati bɛɛ baara sira ko don dɛ voilà o kama an bɛ ɲɔgɔn bolo inshallah ka jamukan ɲuman lase aw ma SB ale de bɛ ɲuman si kɔfɛ kumakan sanuma Awa den Dj Taf ne sani an b'a fɔ aw ma aw k'an bɛɛ diɲɛ Awa tɔgɔ wolola nka an tɛ taa dɛ i tɛ kɛ malangolo ye an b'a laban ni Batuma Kuyate ka dɔnkili ni Awa tɔgɔ kɔni y'i wolo Ala i bɛ ɲɔgɔnnaw kamana gan de Awa tɔgɔ wolola den o den na o tɛ kɛ den kolon ye a tɛ kɛ fugariden ye a tɛ kɛ malangolo ye bonya bɛ mande bonya ma segin bɛ mande kɔnɔ Batuma b'a kanu maaw fɔ ni y'a mɛn bonya ni y'a mɛn ɲumanya nin bɛ fɛn kelen ye Batuma b'a kanu maaw fɔ Awa de nɔnɔ wali sirikali wali n bɛ jigi bari ka da ne bɛ kanu bari ka da gafure Awa wololi la Awa ka sɛgɛn a barika bonya mama min fa diɲɛ kɔnɔ dɔgɔya y'i ta ye a barika bonya la Batuma ye ne fa ko tɛ ko bonya bɛ mande kɔnɔ wa bonya ma segin bɛ mande kɔnɔ Batuma b'a kanu Awa ka sɛgɛn a barika Batuma ye merci merci bien, on se dit à la prochaine fois merci bien
Jamunga in jigoroma dondonba alimentation shopping électronique chez Tara Dumia Selenge kaw awga nisondia ni yo daminale bari Tara ale ambo kon la fila alimentation minangula fembe talige awga nonola kawye a qualité bela jele najinu tomatiu sugaro biscuit ani min fɛn sumale ni aw mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman na aw ka wakilu kɛ alimentation Tara ye a jabalaba o filɛ Selenge kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dɔgɔtɔrɔso kɔrɔma a ɲɛsinnen bɛ o ma a filɛ kafo jiginɛ o ni kɔrɔn cɛ ni aw sera ye aw b'a aw dungɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni aw mago bɛ kunnafoniya jɔn joona aw bɛ se ka nɛgɛjuru sira banban 76 20 87 05 walima 64 06 22 22 o tuma Selengekaw an ka an wakilu kɛ alimentation commerce général électronique chez Tara Dumia.